اللهم صل وسلم على عين العقل التي تجلى رشد العين عين المعرف الأقوام الساعة اللهم صل وسلم على كل اعتلاء إليه صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها اللهم صل وسلم على عين رحمة ربانية وليقول المدافق بالعائدة المرأة الفوق والمان ونور الأخوان الدولة الأدب البرق إلى صاحب اللهم صل وسلم على التي تجلى من عرش العين عين المعرف الأقوام الصراط الأقدام والأسلام اللهم صل وسلم على سلامنا باليقين برحمتك من إليك وإياك بمرم تلصى صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها اللهم صل وسلم على عين رحمة ربانية وليقول المدافق بالعائلة والقوم والمال البرق لا صاحب وصل الأربع مالية لكل متعبد النور والألوان ونور كلام الذي ولا تملك إلا الوالدة يمتد المكان اللهم صل وسلم على عين العقل التي تتجلى يا رشد العين عين المعرف الأقوام الصراط يدع الأسماء اللهم صل وسلم على طلعة العين صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها اللهم صل وسلم على عين رحمة ربانية والياقوت الإلهية الآية القلوب والماء ونور ونمدالة الرحم صاحب الأكرمان البرية صاحب الأربع مالية بكل متعبد النور والهوان ونور كلام الذي ولا تغير اللهم صل وسلم على عين الأحياء التي تتجلى من عروش العين عين المعرف الأقوام الصراط وسائر الأسلام اللهم صل وسلم على صراط الأهل صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها اللهم صل وسلم على عين رحمة ربانية وليقول المدافق بالعائدة والنذير بالأمان ونور الأقوال دائما يصدق الصائب الأكشفان البريء الصائب والأربع ما يأتي كل مدار من الروح والهوان ونور الإمام الذي بلغ به كونك العائدة للأنفاس المكان اللهم صل وسلم على عينك التي تتجلى يا رشد العين عين المعرف الأقوام الصراط يدع الأسماء اللهم صل وسلم على طلعة صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها اللهم صل وسلم على عين رحمة ربانية وليقول المدافق بالعائدة لمركز الكون
ونور الأقوالم دولة الأنمي صاحب الأكيد البرج الأصائب وصف الأربع ماليات لكل متعرف من الأمور والهوى ونور كلام الذي ملأت بكون اللهم صل وسلم على عين العليا التي تتجلى عين المعرف لقى من صراطها تحت أسقام اللهم صل وسلم على عين كمس الأعظم فراتها من إليك إيادة صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بالآيات أين رحمة ربانية والياقوت المتاكئة ونور الأقوال دولة الأدبي صاحب الأكيد البري لا صاحب ذو الأرواح مالية لكل متعرف ونور كلام الذي ملأت بكون غلها ينتهي بأمكنة المقام عين الأكيا التي تتجلى منها ورسلائك عين المعرف الأقوام صراطها تحت أسقام اللهم صل وسلم على طلعة الغيب الأكيد صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا اللهم صل وسلم على عين رحمة ربانية والياقوت ونورنا ونمنا ولدنا صاحب الأكرم رباني البري لا صاحب ذو الأربع مالية لكل متعرف ونور كلام الذي ملأت به اللهم صل وسلم على عين الأكيا التي تتجلى عين المعرف الأقوام صراطها تحت أسقام اللهم صل وسلم على طلعة الغيب الأكيد صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بالآيات عين رحمة ربانية واليهود المتعينة الآية ونور الأول دولة الأدب صاحب الأكيد البري لا صاحب وصل الأربع ماليات لكل متعرف من الأمور والأوان ونور كلام الذي ملأت به كون عليها اللهم صل وسلم على عين الأكيا التي تتجلى منها ورسلائك عين المعرف الأقوام صراطها تحت أسقام اللهم صل وسلم على طلعة الغيب الأكيد فراتها من إليك إيادة دراسات صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها إلى الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على أشرف المرسلين الحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم
la
والحمد لله لا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله والله أكبر
Alhamdulillah, ame ala fo kosɛbɛ ka ala barikada sabula adamaden madama i bɛ diɲɛ na madama i bɛ ka ɲɛnakili sama k'a bila foyi t'i ma fɔ n'a kɛra ka ala subhanahu wa ta'ala barikada ye sabu i bɛ ka ɲɛnakili min sama facture ma di i ma o la k'i ka o sara la i bɛ ka yeli min fana kɛ facture ma di i ma o la o tumana fɛ i bɛ ka mɛnni min kɛ ni tulo fila ye facture ma di i ma o la nin bɛɛ ye ala ka kado de ye adamaden ye ala ye kado minnu kɛ adamaden ye an bɛ ala fo ka ala barikada a ka nɛɛma bɛɛ lajɛlen la an b'a ɲini ala fɛ ya rabbi ala ka hɛrɛ jidi an kan hali bi ala k'a ka nɛɛma ala k'a jidi an kan an b'a ɲini ala fɛ ala k'a ka nɛɛma jidi an kan ala k'o kɛ alakira kosɔn ala k'o kɛ kuranna bonya kosɔn sɔli ala rasulillah o siratigɛ la ni ala sɔnna waati tɛmɛnlenw na an bɔra an ye munumunu dɔw kɛra dara ka taa se manakɔrɔ a tɔgɔ bɛ de Boja filaso ka taa se dara ni manakɔrɔ ni mana an ye ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ waati tɛmɛnlenw na ka taa se Boja yɛrɛ ma kɔsa in na an bɔra Boja filabu la o kɔ tɛmɛnlen kɔfɛ an tilara ka taa Tangalakaw ye a tɔgɔ bɛ de wasifa belebeleba ɲini o tuma an taara Tangala o la vraiment ko ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra nisɔndiya ye kojugu sabu ka d'a kan ala subhanahu wa ta'ala bɛ nisɔndiya kumana min na ni ala yɛrɛ y'a ye a ka jɔnw u motivelen don u faralen don ɲɔgɔn kan u bɛ ka wuli ka yaala kɛ ale ala ka diinɛ kosɔn ni ala y'o ye waati o waati ala bɛ nisɔndiya a ka jɔnw kɔrɔ o siratigɛ la an ka seko n'o ye seko Ibrahima Siribe Banugɔ Burama ka taa s'a dɔgɔ ma Sheikh Musa Siribe Banugɔ Musa n'o ye an ka imamu ye o tumana fɛ u ko ka n'u dɔgɔninw ko ka foli belebeleba fɔ kalanbilo ye ani maa o maa ye an musharaka nin ko in na ani maa minnu hakili tun b'a la ka taa ni u ma se ka sira sɔrɔ ka taa k'u ka dugawu bɛ bɛɛ lajɛlen k'u ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen fati marahaba an taara dugu minnu na a dugumaw u ye bonya minnu kɛ ko ka foli belebeleba ka o segin u ma ka tila ka dugawu ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ ni ala sɔnna ka tila ka dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen an b'a ɲini ala fɛ nin turuna ninnu ala ka a ɲɔgɔnnaw caya min ɲinina diinɛ na o ye nin de ye ni mago b'a la diinɛ a ka ɲɛnamaya a ti ɲɛnamaya fewu fɔ dɔ de ka cɛsiri kɛ a ti ɲɛnamaya fewu fɔ dɔ de ka wulikajɔ kɛ o tuma wulikajɔ ni o cɛsiri ninnu an ka seko ninnu u b'o baara de la bi ka bi tile 40 tɛmɛna fo ka se bi ma sigili tɛ yen wagati bɛɛ i b'a ye u bɛ yɔrɔ dɔ la wagati bɛɛ i b'a ye u bɛ yɔrɔ dɔ la u ye ala ko yɔrɔ a bɛɛ ye ala ko gɛrɛgɛrɛ ye ka taa ka ala fɔ mɔgɔw ye ka taa ka ala wele cogo ka o jira mɔgɔw la u bɛ min don a la ka t'o jira mɔgɔw la ka fara mɔgɔw ta dɔn ta donc vraiment ala tanu tɛ tɛmɛ nin kan ni maa min ye a ka ɲɛnamaya kɛ nin na siga foyi t'a la e kɔni i da ye i ka saya ye an b'a ɲini ala fɛ yɔrɔ bi ala ka ni saya cɛ janya ala k'o kɛ ala kɛra bonya kosɔn a b'an sɔrɔ don min ala k'o kɛ ka sɔrɔ an bɛ sira ɲuman kan ala k'o k'ale kuranna bonya kosɔn sɔli ala rasuli kɛri o siratigɛ la tuguni bonya caman nana juma na an ye dɔw fɔ dugawu ɲini caman o kɛra
mɔgɔw ye dugawu ɲini u ka hamina kow la la an b'a ɲini ala fɛ hami gilolen bangelen min bɛ ana ani gami min bɛ ana ala de b'a dɔn an b'a deli ala fɛ yɔrɔ bi ala k'an ka hamu bɛɛ lajɛlen dilan ala k'an ka hamu bɛɛ lajɛlen dilan ala ko k'an ka seko kosɔn ala ko k'an ka seko kosɔn ala k'o kɛ nin zawiya in kosɔn ala k'o kɛ kutubu kosɔn ala k'o kɛ alakira kosɔn sɔli ala rasuli fɛ o siratigɛ la o tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen an ka sekoba n'o ye sheikh fadilatu sheikh Kujugu Muhammadu Kujugu san o san an ka kuruwa a n'an ɲɛ jɔrɔ n'o ye alhaji sheikh Amadu Sidibe Baskɔ ani Malibu Mundugula farada sabu ɲuman san o san Sheikh Amadu ani cɛkɔrɔba ye a tun bɛ mawuludu organiser Sheikh Amadu a tun bɛ taa sen jɔ a kɛnɛ kan kabini an ye ko in daminɛ san o san ni ala sɔnna n'a organiser an bɛ taa ka taa an sen jɔ o siratigɛ la ɲinan ni ala sɔnna ko u ye ɲinan ta boloda mawuludu ye ala barikada de mawuludu ye ala tanu de ka ala barikada ala ye nɛɛma min kɛ a ka jɔnw kan ka ala barikadaw la n y'a fɔ aw ye tilegan na ko ala y'a fɔ a ka kumakanw na k'a fɔ Muhamadu lawla ka sanayɛlɛ fɛ a ko Muhamadu lawla ka ma khalaqtul khalaiqa ni e ko kun tɛ mun tɛ danfɛn da koyi n na danni kɛ yɛrɛ ni danfɛnw n'an dara alakira de kanu kosɔn saw ani alakira bonya kosɔn ale salatu wa salam o tumana fɛ o Muhamadu nani an kan ka nisɔndiya ni o ye o nani an kan ka kunkɔrɔta ni o ye o nani an kan ka waso ni o ye o siratigɛ la an ka sekoba san o san fana ye nin initiative ta walasa nin bɛɛ ye dalilu de ye lahara walasa a ka se ka kɛ dalilu fana y'a bolo lahara a ka alakira kanu degere min ni o b'a la nin ka se ka kɛ dalilu fana ye mɛlɛkɛw ɲɛkɔrɔ ale fana bolo lahara o siratigɛ la ni ala sɔnna ko mars kalo tile 2 le 2 mars inshallah taala o bi bɛn mawuludu ni ma ni ala sɔnna a bɛ kɛ Mundugula a ka yɔrɔ la a ka so ni ala sɔnna ma a bɛ kɛ yɔrɔ kɔrɔ min na ka kɔrɔ n'o ye Kujugu yɛrɛ ka da ye inshallah ko mawuludu ni k'a bɛ kɛ yen an b'a ɲini ala fɛ ala k'a don yira an na ala k'a don yira an na ala k'an si jɔ k'a don kɔnɔ ala ka hɛrɛw jidi an b'a ɲini ala fɛ mawuludu n'i ko i bɛ jama fara ɲɔgɔn kan a tɛ taa musaka kɔ a tɛ taa dépense kɔ an b'a deli ala fɛ yarabi ala k'a dépense ala k'a nɔgɔya miliyariw ala k'o nɔgɔya maa o maa n'i ye dɔrɔmɛ 1 don alakira Muhamadu Musafa bangeli la ala bɛ o sara i ye ni alijinɛ étage de o tuma a kana ɲinɛ i kɔ dɛ fitini bi kɛ belebeleba de ye ni fatɔkɛ dɔ delila k'a fɔ a ma fatɔkan fɔ dɛ k'a ko ko ale yɛrɛ kɛ ka ko waritigi ye wa ko ni maliyɛn bɛɛ lajɛlen ye dɔrɔmɛ 1 fara ɲɔgɔn kan san k'o d'ale ma k'o t'ale kɛlen waritigi ye wa siga dun t'o la n'o kɛra o y'a kɛlen waritigi a ma fatɔkan fɔ o tumana fɛ mawuludu ni ko i ka jama fara ɲɔgɔn kan dépense do kunko fana do o la an b'a ɲini ala fɛ yarabi ala k'a kunko ala k'a tali nɔgɔya ala k'a ta ala ka jɔn foniseriw bɛ ala ka dugukolo sanfɛ an b'a ɲini ala fɛ yarabi ala ka olu ɲɛsin an ma ala k'o kala kira bonya kosɔn ala k'o kali kɔrɔna bonya kosɔn sɔli ala rasuli tɛ o la tɛmɛlen kɔfɛ o la ni ala sɔnna dugawu ɲini ka ca an b'a dɔn n'i ye dugawu kɔni ɲinitɔ ye maaw bɛ ka ko dɔ faama na o a bɛ ka jaabi de lɔgɔ bɛ ɲini an ɲiniyɔrɔ la o ye bɛlɛ ye siga foyi t'o la o la an bɛ yɔrɔ min fana na sisan dugawu ɲini yɔrɔ de don sabu an bɛ Sheikh Amadu ka so Banu Amadu o la ni ala sɔnna dugawu ɲini wɛrɛw nana maa dɔw bɛ yen nɔ ko bɛnbaliya bɛ u ka so o ye kojuguba ye o ye fɛn kelenba fana ye alakira sallallahu alaihi wasallam a bɛ min fɔ kuma bɛɛ o ye nin de ye adamadenw a ka bɛn n'a bɛnna hɛrɛ bɛ o de la du ni du bɛnna u bɛ hɛrɛ sɔrɔ ala b'a ka hɛrɛ dayɛlɛ u ye ni kabila bɛnna ala b'a ka hɛrɛ dayɛlɛ u ye ni dugu bɛnna ala b'a ka hɛrɛ dayɛlɛ u ye o tumana fɛ mɛ foyi tɛ se ka bɛn sabati fo n'a kɛra sabali ye ani muɲu sabali ni muɲu o de bɛ se ka ni bɛn dɔ bɛ bɛɛ la mɔgɔ o mɔgɔ i ɲɛ bɛ fɛn o fɛn na dɔ bɛ k'a kɛ bɛɛ la mɛ muɲu ni sabali o de bɛ se ka a doni ta an b'a ɲini ala fɛ ala ka sabali di ala ka muɲu di ala k'o kala kira kosɔn dɔ fana ye dugawu ɲini fɛn di ko a den bɛ damanda la an b'a ɲini ala fɛ ala ka dama di a la ala k'a di a la ala k'a bɔ kuru kan yarabi ala k'a bɔ kuru kan ala k'a kisi ala k'a tanga
ala ko kala kira bonya ko so qur'ana bonya ko so soli ala rasul aywa ala ka nɔgɔya ye ni a dira ma i kana ɲina an kɔ dɛ parce que e filɛ nin ye i ka wari tɛ sɔrɔ an b'a ɲini ala fɛ ala ka miliyari caman d'a ma ala ko kala kira bonya ko sɔn kuranna bonya ko sɔn sɔli ala rasul ayiwa ni ala sɔnna o siratigɛ la an bɛ na wuli an ka sekow bɛ taa dugawu kɛ an ye i n'a fɔ a bɛ kɛ cogo min na ka kɔrɔ ni ala subhanahu wa ta'ala ka jɛ bɛɛ k'i ka ŋaniya siri an bɛna bɔ da la sisan Sheikh Amadu ka du don Banu Amadu cɛ min y'a kɛ ala ye k'a to ala ye k'a fɔ ala ye ala fana sɔnna ala y'o de fɔ kuranna kɔnɔ ko lillahi ibadun iza aradallah a ko cɛw bɛ ala bolo n'u kulela ala la waati o waati ala sigilen n'o de ka olu tigilamɔgɔw makɔnɔ mɛlɛkɛ dɔw de kɛrɛkɛrɛlen don k'u bila k'olu tigilamɔgɔw ka dugawu makɔnɔ n'u ko ko n ko ala pɛrɛlen don k'a jaabi n'u ko ko fɛn min ala pɛrɛlen don k'a kɛ u ye Sheikh Amadu kun y'o cɛba dɔ ye an b'a dɔn fana a ka wolokansigiw n'o ye an ka sekow ye Sheikh Ibrahim n'a dɔgɔw an b'a dɔn siga foyi t'a la o hayiba min tun bɛ seko la n'o mujiza min ala kun y'o d'a ma siga foyi t'a la ala fana bɛ n'o di ninnu ma sabu ka d'a kan ala y'o de fɔ in tansurullaha yansurkum wa yusabbita aqdamakum n'a ye ne ala dɛmɛ ne bɛ aw dɛmɛ siga foyi tɛ o la an tun b'a dɔn o bɛ sira min kan o ye ala ka diinɛ dɛmɛli sira de u bɛ sira min kan o ye ala ka diinɛ sankɔrɔta sira de u bɛ ka ala ka diinɛ dɛmɛ don o don o la an b'a ɲini ala fɛ yɔrɔ bi hali bi an b'a deli ala fɛ ala ka hɛrɛ k'an n'u ye sijan ni kɛnɛya bɛ ala bolo ala k'o d'an n'u ma seko kolila si min na ala k'o d'u ma yɔrɔ bi ala k'u sɔn ala ka du in jɔlen to ala k'o kala kira bonya kosɔn sɔli ala musa wala ni ala sɔnna baasi t'a la komi an ka karamɔgɔw bɛ kɛnɛ kan bunama bagayo ale donna kɛnɛ kɔnɔ ka fara seko kojugu yɛrɛ fana bɛɛ yan wala ni ala sɔnna ma ni dakuɲɛ fila foli k'ale bɛ bolo u bɛ se k'o sigi an ka imamu fana bɛ yan n'o ye imamu saliya ye sɛgɛnbali ɲinanbali ale kɔni sira ye a yirimuso caman ye dugawu k'a ye sa dɛ awɔ dugawu kɛ inshallah tiɲɛ amin
o de y'a to an bɛɛ bɛ ten e bɛ to k'o fɔ seko dugu ye kuma bɛɛ n'a ka sekoya n'a famana a man ne ye a ma se ne ka so a maloyalen de bɛ don ne ka so a mana don ne yɛrɛ bɛ tila ka maloya hali kunun ne tilenna dugu dɔ la an tun bɛ kuranɛ kalan na yɔrɔ dɔ la ne bɔra yen k'a sɔrɔ seko kunkuru fɔra ne kɔ ka tila ka dumuni kɛ n ka cɛkɔrɔba ye n'a bɛ ko ne ye tile 2 kɛ n'a ma ɲɛ dɔrɔn a bɛ taa donc a ka mawudu kɔni fɔra hali ni fɛn wɛrɛ tɛ yen an ka taa an sen jɔ k'a jira Alahu subhanahu wa ta'ala la ale b'a dɔn k'an yɛrɛ yira a la k'a fɔ an ye ɲɔgɔn kanu kiyama jɔ don a fɔra ko mɔgɔ 7 min bɛ jɔ ala ka suma la suma tɛ yen don o dɔ ye maa minnu ye ɲɔgɔn kanu ala ko la ya rabbi an bɛ taa an ka taa an sen jɔ ala k'a dɔn k'a fɔ an ye ɲɔgɔn kanu ala ko la a ka yira nɔfɛ ala b'a dɔn dɛ k'a ka yira jama la o kosɔn bɛɛ lajɛlen kɔni welelen don an ka taa fɛ ɲɔgɔn fɛ o ye ne ka kuma laban ye an b'a fɔ akida wa na ne de taa ni ala sɔnna ko ye a bɛna ɲa u ye kalanbulonba sigi bi a jama ka ca kosɛbɛ a jama bɛ ɲini k'an yɛrɛ ka kalanbulon jama ko o la an bɛ ala fo ka ala barika da nin bɛɛ ye ala kanu de ye mɔgɔ kelen yɛrɛ gɛngɛli ka kɛ ala ka diinɛ kan o baraji bɛ cogo di kuma tɛ jama caman ma o tumana fɛ an b'a dɔn siga foyi t'a la fulikɛni minnu cɛsirilen bɛ nin baara in na u fa nɔ na an b'a dɔn siga foyi t'a la ala bɛna fɛn dɔ fana to u ye siga foyi tɛ o la ala bɛna fɛn dɔ to u ye an b'a ɲini ala fɛ ala ka sijan ni kɛnɛya min to ala kɛra bonya sɔli ala rasuli o de ka gɛlɛn sijan ni kɛnɛya o de ka gɛlɛn n'o o dira adamaden ma i bɛ se ka ko bɛɛ kɛ an b'a ɲini ala fɛ ala k'o d'an ma ala ka wele bɛ s'an ma don o k'a sɔrɔ ni ala fana sɔli ala rasuli an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen barika o y'a daminɛ ko i bisimila ala ka hɛrɛ k'an ɲɛ o la an bɛ taa da la n'ala sɔnna an ka Seku Ibrahima n'a dɔgɔ bɛ dugawu k'an ɲɛ n'ala sɔnna.
Say, what do you got?